depuis 92 kana bila bi la radio Kayra ma sigi a yɛrɛ ye. A ma sigi fɛn sigilen tɛ kunfɛ, a sigira de ko fantanw kumada, a sigira de fantanw ka hakɛ ka segin u ma, a sigira de jamana kɔnɔ démocratie min nana jamana kɔnɔ bin kana kɛ fantanw kan, a sigira sɛnɛkɛlaw bɛ se ka u ka fɛn sɔrɔ, mɔnnikɛlaw ka fara bagan maralaw kan ani ka fara jagokɛlaw ni fɛn bɛɛ lajɛlen kan. A sigira bɛɛ lajɛlen Kayra bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la. Radio Kayra yɛrɛ ɲɛmaa min ni o tun bɛ radio yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Dr Umaru Mariko ye, ayiwa an bɛ ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko dandanw ka kumaso, an bɛ ka kɛlɛ kɛ ka maa kɔnɔ gɔnɔ maa jigi tigɛlenw ka hamu bila, nka Umaru yɛrɛ mɔgɔ t'a ka baarakɛlaw la, a ka sira t'a ka baarakɛlaw la, anw bɛ n'a fɔ fali walima wulu ayiwa baara kɔnɔna na. Nka bi bi in na radio b'a la ka taa yɔrɔ min o ye dɛsɛ bolo ye. Radio caman de bɛ yen nɔ minnu b'a la ka dɛsɛ. Kayra ye mɔgɔ caman jigi tugu, fantanw ɲɛji cɛyɔrɔ de don, mɔgɔ caman bɛ degun u bɛ bɔ gɛlɛya la, n'a nana fɔ ko radio ko kɛla tan, an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka radio dɛmɛ, a bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ cogo min. Ne ye Cheikhne Tunkara, u b'a fɔ nin ma Ya Cheikhne, radio Kayra 1, n tun ye technicien animateur ye, an ye retraite ta sisan nɔ, n bɛ retraite la. Kayra 1 kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min ye retraite ta o ye ne de ye, Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ. Ayiwa ne bɛ min fɔ an lamɛnbaaw ye, radio Kayra min ni a sigira depuis 92 kana bila bi la, radio Kayra ma sigi a yɛrɛ ye, a ma sigi fɛn sigilen tɛ kunfɛ, a sigira de ko fantanw kumada, a sigira de fantanw ka hakɛ ka segin u ma, a sigira de jamana kɔnɔ démocratie min nana jamana kɔnɔ bin kana kɛ fantanw kan, a sigira sɛnɛkɛlaw bɛ se ka u ka fɛn sɔrɔ, mɔnnikɛlaw ka fara bagan maralaw kan ani ka fara jagokɛlaw ni fɛn bɛɛ lajɛlen kan. A sigira bɛɛ lajɛlen Kayra bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la. Radio Kayra min ni a kun sigira ni o ye, ko radio Kayra an tun y'a dɔn ni fɛn min ye, o fɛn caman bɔra o ko kɔnɔna na. K'a fɔ lamɛnbaaw ye u ka na olu ta ye radio ye, n'i ye mɛn Kayra bi olu de don. Baarakɛlaw an minnu ye baara k'a kɔnɔ ani an minnu bɛ ka baara kɔnɔ bi olu ta tɛ. Ni lamɛnnikɛlaw tɛ yen dɔrɔn radio tɛ yen nɔ. O tuma lamɛnnikɛlaw ka yir'u la, ayiwa an mago b'u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na, u ka fara an kan. Radio in tun bɛ dawula min na, radio in tun bɛ cogo min na, radio in tun bɛ kɔrɔlen cogo min na, ni a ma tɛmɛ o kan kana dɛsɛ o la. Sabula radio in tun bɛ lakalen de ko tiɲɛ radio in tun bɛ lakale ko Kayra ma nin fɔ, ni Kayra ma ko fɔ n'o kuma n'o lakalila o tɛ lakale. Donc radio in b'o fɛn kɔnɔna na k'a yira lamɛnbaaw la sisan nɔ an wulilen bɛ ka an jɔ k'a ɲɛsin olu ma, an ka kɛlɛ kɛ, kɛlɛ min jumɛn don, a tɛ k'a fɔ an ka bolofili ɲɔgɔn kɛlɛ ma dɛ, a tɛ k'a fɔ an ka fɛn wɛrɛ kɛ, hakilila kɛlɛ don. Hakilila kɛlɛ ye jumɛn ye? Radio in ka segin anw bɛɛ lajɛlen ma, an bɛɛ k'an sago sɔrɔ la, radio in ka bila an bɛɛ lajɛlen ka bolo kan, bɛɛ lajɛlen k'a dɔn radio in nana bɛɛ kama, bɛɛ ta ye radio ye. I ye baara k'a la i ma baara k'a la, démocratie radio don. Démocratie dun o nana o radio min ni a nana o kɔnɔna na. Kayra ɲinina ni 2 ni 5 ni 10 de ye ka na ni a ye. Mɔgɔ si tɛ yen min b'a fɔ ne de ye Kayra, n ka wari bɛ Kayra la. Hali an minnu bɛ yen nɔ n'an ye baarakɛla ye ani minnu ye lamɛnnikɛla ye, an n'u bɛɛ lajɛlen jɛ ye Kayra ɲɛ. O tuma k'a yir'u la sisan nɔ an wulilen bɛ radio in ka segin a sigicogo kɔrɔ la, u k'a dɔn juguya tɛ foyi tɛ. An ma wuli mɔgɔ kama, an bɛ wuli kama ko mɔgɔ, an bɛ wulila mɔgɔ kɛlɛ kama, an ma wuli kama. An wulila radio in ka se ka place sɔrɔ, wa place sɔrɔ in n'a bi yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ ka sira la, o sira ye an b'o bɔ o ka sira la, radio in ka se ka sigi a sigicogo la. O fɔ lamɛnbaaw ye u kana sigi, u kana saliya, u kana jɔrɔ, u kana fɛn bɛɛ kɛ. Min ye an ni o ye baarakɛɲɔgɔn kɔrɔw ye minnu wala n'u bɛ Kayra la hali bi, u bɛɛ lajɛlen ka na an ka jɛ an ka baara kɛ. Da ma tugu mɔgɔ si ye, bɛɛ lajɛlen jɛ ka kan Kayra in na. Ne b'a o de fɔ lamɛnbaaw ye. Tɔgɔ ye Lasinɛ Njami Jara ka bɔ Segu. N ye radio Kayra baarakɛla kɔrɔ ye, n'o ye radio studio ye, Super Studio Kayra 3. Gɛlɛya min bɛ radio Kayra la an bɛ don min na komi bi, kɛrɛnkɛrɛnnenya na o ye radio Kayra yɛrɛ ɲɛmaa min ni o tun bɛ radio yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Dr Umaru Mariko ye. Ayiwa an bɛ ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko dandanw ka kumaso,
an bɛ ka kɛlɛ kɛ ka maa kɔnɔ gɔnɔ maa jigi tigɛlenw ka hamiw bila nka Umaru yɛrɛ mago t'a ka baarakɛlaw la a ka sira t'a ka baarakɛlaw la anw bɛ n'a fɔ fali walima wulu ayiwa baara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a mago t'an ka sarako la a mago t'an ka kɛnɛyako la a mago t'an ka INPS ko la donc ne yɛrɛ baara kɛ Kayra kɔnɔ 2001 ka baara daminɛ ka baara bila 2020 donc à peu près 19 ans de service. Je suis embauché le 15 octobre 2005. Donc on a sara INPS bi tigɛ a la n ka fɛn bɛɛ mais ma inscrit INPS la ayiwa mɔla fana INPS tɛ n ye après bientôt 19 ans de service donc ne ni ɲɔgɔnna caman donc Kayra bilama kɔni radio Kayra bilama vraiment ni an ko an bɛ kuma Umaru yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bi a yɛrɛ ɲɛ b'a yɛrɛ kun na et puis a ka famille de kɛ mɛ ka réseau communication Kayra ta otage la o sago a n'o dɔn k'a sɔrɔ radio in ye radio association de ye associative de don donc bɛɛ jɛ de don nka olu y'a bɔ o la k'a kɛ o sago ye et comme Cheikh Umaru Sisoko ale de tun ye président ye comité de gestion président donc olu y'u bolo jigin dɔɔni ka Umaru ye ayiwa mais bi kɔni an bɛ don min na comme bi vraiment an wulilen don an ka hakɛ nɔfɛ hakɛ ye jumɛn ye anw da ziga minnu ye Kayra baarakɛlaw ka Kayra halaki tɔ ta k'a ta tɔ to ji la ta an seko ye min ye an b'o kɛ an seko damajira diɲɛmaa k'a dɔn fanga k'a dɔn jamana ɲɛmaaw k'a dɔn gɛlɛya min b'an kan bi anw minnu ye a la baarakɛla kɔrɔ ye minnu b'a kɔnɔ bi o anw minnu bɛ kɔ kan o an bɛɛ de bɛ jɛ ka parce que a ka dusukasi n'a ka hujinɛ maa caman bila démission na u ye dɔw gɛn Kayra baarakɛla dɔw bɛ kaso na o ka ca san da ɲɛ bɛ kaso na bi wa mɔgɔ si tɛ baarakɛla la donc an kɔni ka hami tɛ dɔ wɛrɛ ye baarakɛla kura fara kɔrɔlen kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma radio in n'o ye réseau de communication Kayra ye an bɛ se k'a sauver cogo min na walasa siniɲɛsigi ɲuman parce que tɔgɔ min bɛ a la n'a fɔra k'o tɔgɔ nana bɔ a la ka taa kɛ tan vraiment o t'a diɲɛ hakilila ye an kɔni ka hami ye ne ye Mamutu Traoré n sigiyɔrɔ bɛnnen don Segu ma n ye baara kɛ radio Kayra la ka tɛmɛ n kɛra radio Kayra ɲɛmaa ye Segu a daminɛ 99 la ka taa 2011 la ka bɔ yen ka na direction na Bamako chargé des arts et de la culture chargé de mission et membre de la lutte sociale radio réseau Kayra communication. Gɛlɛya bɛ radio Kayra la i n'a fɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman na mais an bɛ don min ko bi radio Kayra gɛlɛya ka jugu ni yɔrɔ caman ta ye parce que anw bɛ radio la waati min a sɔrɔla baara caman bɛ yen an bɛ se k'o kɛ adamadenya nasira la a bɛ bɔ ɲɔgɔn ye baarakɛlaw b'u ka saraw sɔrɔ radio yɛrɛ dawula tun b'a la nka bi bi in na radio b'a la ka taa yɔrɔ min o ye dɛsɛ bolo ye radio caman de bɛ yen nɔ minnu b'a la ka dɛsɛ ne kɔni bolo fura min bɛ se ka sɔrɔ nin na o ye sigi kuma de ani fɛn minnu bɛ yen nɔ olu ka ci dɔn parce que radio ye association de don mais ni mɔgɔ dɔw y'a essayer k'a k'u yɛrɛ ta ye baara bɛ gɛlɛya radio baarakɛla si tɛ yen nɔ an bɛ don min ko bi radio Kayra la ko min bɛ lafiya la INPS bolo ma impôt bolo ma ani agric bolo ma gɛlɛya bɛ nin bɛɛ kɔnɔ bon an yɛrɛ bɛ siran min ye radio in taalen ɲɛfɛ nataw la a kana na datugu de radio yɛrɛ dɔw datugura ka ban k'a sabu kɛ gɛlɛya ye bon minnu bɛ kuma na olu yɛrɛ laban fana kana datugu k'a sabu k'o gɛlɛya kelen ye parce que gɛlɛya min ye dɔ ninnu datugu o gɛlɛya kelen bɛ o radio kelenw na u dɛsɛlen don ka se ka u ka personnel bila condition na bon ne kɔni bɛ fɛn in bila hakɛ de kan parce que i b'a dɔn adamaden hakɛ a tɛ tɔ to foyi la quoi maa i bɛ se ko dɔ la nka i b'i ta to maa ko dɔn bɛɛ mais i ko bɛɛ dɔn tɛ n'i y'a jira k'a fɔ e de bɛ se ko bɛɛ la e bɛ fɛn na maa kelen tɛ se ka ko bɛɛ kɛ o i bɛna mɔɔ bolo i bɛ taa mɔɔ bolo donc fo mɔgɔw ka sigi de ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya fɛn min bɛ yen o ka se ka dɔn mɔgɔ minnu bɛ la ka radio diriger bɛ yen o ma radio créer o mɔgɔ dɔw de farala ɲɔgɔn kan n'o ye Cheikh Umaru Sisoko ye n'o ye Mani Kamaraw ye
n'o ye Umar Mariko ninnu ye, n'o ye Worokiya Sanogo ninnu ye, n'o ye Tonton Ɲamili ninnu ye, dɔw bɛ balo la dɔw tɛ balo la. Fo ne hakili la bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan bi, ani minnu ye baara kɛ Ala ka kɔrɔ, bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan bi n'u sɔnna ka hakili ka kelen ye, ka kunkilenna kelen ta, ka ŋaniya kelen ta, baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min ka se k'o baara kɛ. Welekan min bɛ ne bolo dɔrɔn ka se mɔgɔw ma n'o y'an ka auditeurs ye, an bɛ a ɲini u fɛ u k'u hakili ka kelen ye, u k'an dɛmɛ ni dugawu ye, parce que dugawu tɛ bɛn. Et puis ni min fɔ n'o ye sigikafɔw ye ko baara sera ka kɛ o kɛcogo la, ka arajo bila a minɛ, a tun bɛ minɛ min kɔnɔ ka kɔrɔ k'a bila o minɛ kɔnɔ, a ka ca Ala fɛ laɲini bɛ sabati, mais o tɛ se ka kɛ ni lamɛnbaaw tɛ, parce que n'i y'a mɛn ko arajo lamɛnbaa de b'i la, ni lamɛnbaa t'i la arajo kuma tɛ yen nɔ. Fatumata Jalo ye, ne bɛ bɔ Kucala, ne ye Kayira lamɛnbaga ye. An kɔni an bɛ dugawu de kɛ, an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan. Fɔlɔ Kayira tun bɛ cogo min na, ka na ye yɛlɛma caman de donna Kayira ka ko la, ka na se gɛlɛyaw ma, baarakɛlaw ka ko. An kɔni bɛ dugawu kɛ sisan an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka bɛn kelen ma, ka Kayira dɛmɛ. A bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o la cogo min na. Kayira ye mɔgɔ caman jigi tugu, fantanw ɲɛji cɛyɔrɔ de don, mɔgɔ caman bɛ degun u bɛ bɔ gɛlɛya la, n'a nana fɔ ko arajo ko kɛla tan, an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka arajo dɛmɛ, a bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ cogo min na. Ne ye tɔgɔ Nuhu Keta, ne ye journaliste ye, n ye baara kɛ arajo Kayira la pendant plus de 30 ans. Gɛlɛya bɛ arajo Kayira kɔnɔ a bɛ san caman bɔ sisan dɛ. A gɛlɛya a bɛ tali kɛ fɛn min ye sɔrɔ taasira ye, nka mara fana b'a la quoi. Mara yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon parce que mara de nana ni nin bɛɛ gɛlɛya ninnu ye. Ni mara ɲuman tɛ, donc gɛlɛya bɛ dɔ bɛ fara gɛlɛya kan. Donc depuis plusieurs années, o gɛlɛya in a bɛ ka commencer ka jouer arajo kan kosɛbɛ. Donc n'i ye situation lajɛ bi, baarakɛlaw bɛ condition min na, vraiment ce n'est pas du tout enviable. Donc gɛlɛya a ko barika a fanga bonyana kosɛbɛ. Donc n'an ma wuli k'an jɔ ka ko lajɛ, a bɛ sɔn ka kɛ problème ye an ma. An bɛ arajo, an bɛ a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan de, ka hakili jagabɔ kɛ, k'a lajɛ an k'an ka sira kura min ta walasa an bɛ se ka bɔ a gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na. Donc o baara in an k'an k'o de daminɛ sisan, parce que arajo a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka kɛlɛ, an ye kɛlɛ min kɛ walasa démocratie bɛ na se ka se an ka jamana kɔnɔ cogoya min na, an jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ. An ye kɛlɛ kɛ pour que jamanadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na, an ka sira ta, sira min bɛ jamana kumabɔ. Je pense que arajo Kayira ka combat a ye mɔgɔ caman, a ye jamanadenw ɲɛ yɛlɛ, a ye hali jamanadenw dɔrɔn tɛ, kɔfɛla yɛrɛ bɛɛ, parce que an ye kɛlɛ kɛ pour que an ka fɛn min y'an ka dignité o ka segin an ma. Donc bɛɛ an bɛ yɔrɔ min na bi, n'i ye Kayira sen bɔ o kɛlɛ la jamana in kɔnɔna na, a tɔ b'i dɛ. Donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan de, k'a lajɛ an tun ye sira min ta, sira in an bɛ se k'a reprendre cogoya min na, an bɛ se ka taa ni taabolo kura min ye sisan, min bɛ se k'a to ayiwa arajo Kayira bɛ se ka a jɔyɔrɔ fa jamana in ka ɲɛtaa la. Welekan bila arajo Kayira baarakɛlaw, cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, an ka auditeurs, démocrates, tout ce qui kabini an y'a daminɛ n'u jɔyɔrɔ bonyana Kayira in dɛmɛ na, parce que mɔgɔ caman bɛ yen u ye Kayira dɛmɛ kɔrɔlen ka tɛmɛ. Kayira u y'u cɛsiri u y'an dɛmɛ, an ye gɛlɛyaw sɔrɔ, mais ala ni an ye bolofarakan min kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ min kɛ, an bɔra o gɛlɛya ninnu kɔnɔ. Donc an bɛ u wele bila u ma tuguni, an b'o gɛlɛya wɛrɛ de kɔnɔ tuguni. Donc an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan pour que arajo bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na. Donc o welekan n bɛ fɛ k'o de lase an ka auditeurs ma ani an kanubagaw bɛɛ. Ne ye Bukari Sidiki Jabate, donc ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Kucala ma, ne Kayira baarakɛla kɔrɔ ye. Bon gɛlɛya min bɛ yen o ye gɛlɛya de baarakɛlaw ka caman bɛ mun ka sara tigɛ kɛ. Bon INPS ka juru bɛ yen, mɔgɔw ka INPS tɛ ka verser, arajo dɔ datugulen don tel que Sikaso, tel que Buguni, tel que Kayi. Bon arajo dɔ suspendra n'o ye kalo 3 o ye suspend, Ake y'o suspend, o ye Kɔlɔnjɛba ye. Donc n'i ye jateminɛ kɛ arajo 10 na arajo 4 datugulen don, o yɔrɔ de bɛ ka marcher. Donc an y'o kibaruyaw de sɔrɔ, donc an ko bon an bɛna wuli ka jɔ ka SOS lancer pour sauver radio Kayira. Il s'agit là de mobiliser tous les anciens membres de l'association
ale ni mamuru minnu y'u kɔ don ale ni minnu fana ye gɛlɛya fana sɔrɔ parce que gɛlɛya tɛ Kayira dɔrɔn kan mɛ Kayira ye gɛlɛya lase mɔgɔ dɔ fana ma fan dɔ taara tribunal la donc Sayila ko ka bɔ o ko bɛɛ kalama k'a essayer ka wulikajɔ kɛ pour que ka se ka gestion yɛrɛ falen pour que radio bɛ se ka a dɔnna ni min ye a jɔyɔrɔ min tun b'a la jamana kɔnɔ a k'o jɔyɔrɔ in ta quoi an k'a lajɛ Kayira a bɛ créer duma créer ni hakilina dɔ de je pense an kana o hakilina in sira bila wulikajɔ ka kɛ Kayira kanubagaw a kɔkɔrɔdonbaw u bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que Kayira ka to ka lamɛn jamana kɔnɔ jɔyɔrɔ de b'a la faso jɔli la jɔyɔrɔ de b'a la démocratie ko la jɔyɔrɔ de b'a la fantanw ka kɛlɛ fana na ani fantanw kɔkɔrɔmadonbaw jɔyɔrɔba de b'a la